Tunga Lafiya ka san 2024 programme e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo, terrain bɛ Tunga Lafiya bolo Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye 15 sur 20. I bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo o kalo euro wari 573, awɔ euro wari 573 fo san kelen o kɔnɔna la, walima euro wari 380 kalo 18 kɔnɔna la. Terrain yɛrɛ musaka ye sefa wari 4,1 million ye. N'i tilala terrain sarali la, terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye. E maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo, i bɛ fɛ k'a jɔ, a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen, i bɛ se k'i sen don Tunga Lafiya ka tɔn na, ni o ye pari ye, n'o ye sojɔ tɔn ye. O tuma la san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna. Villa simple ale ye 26 million ye, a tɔn wari ye euro wari 580 ye. Étage duplex ale ye 42 million ye, a tɔn wari ye euro wari 780 ye. N'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn, aw wele an ka nɛgɛjuru sira la. E maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement ka di ye, Tunga Lafiya bɛna appartement kɛ Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ. Appartement sɔngɔ ye 24 million ye. I bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔnin sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la. Awɔ, san 4. Tunga Lafiya nana tungarankew olu lafiyali kama. O tuma la an ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 00 223 72 18 42 47 walima 00 336 41 94 03 80. Tunga Lafiya ka laɲini ye fɛn min ye, maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la. Bi ye juma ye, novembre kalo tile 3 san 2023. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la, aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkanna ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya sa, bi an ka foli o bɛ lase maa minnu bɛ yen n'u bɛ k'an filɛ Faransi jamana kɔnɔna la, Amérique, Algérie, Espagne, Tunisie, Maroc, o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ. Foli belebeleba an bɛ o lase aw ma. Kunnafoni ale waati selen ni a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi kunu alamisa novembre kalo tile 2 san 2023, an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka jamana kɔkan kow ɲɛnabɔli olu ma, ni o ye Musa Aga Atayɛri ye, an ka seko n'an ka dɔnko dɔnkilidalaba min bɛ yen nɔ ni o ye Sidiki Jabate, ale kɔni bisimila. Dɔgɔkun 2 de bɛ Sidiki Jabate n'a ka concert ba min n'a bolodalen don Faransi jamana kɔnɔna la, n'a ka kan k'a kɛ Bercy o salle kɔnɔna la novembre kalo tile 17 san 2023. Ani minisiri ka nin ɲɔgɔn ye kɔnɔna la sa, minisiri kɔni a ye jigisigi kuma caman ni ka o fɔ Sidiki Jabate ale ɲɛna, k'a sababu kɛ ko Sidiki de bɛna kɛ artiste malien fɔlɔ ni ka i kunda Bercy kɔnɔna o kan. Bercy n'ale bɛ Faransi jamana o la, a n'a a nɔfɛmɔgɔ, a ye foli kɛ ka ɲɛsin u ma, ka tila tuguni ka dugawu don kɛ ni ka ɲɛsin u ma concert taabolo ɲuman o la. Sidiki Jabate nisɔngoya kojugu fɛnɛ ye an ka minisiri ni ka ale fo a ka nisɔndiya o la, ka tila k'a yira la k'a fɔ ko ale ye maa fɔlɔ ye, maa min ni a ɲininen don a fɛ a sen ka ye concert in labɛnban jamaw olu fɛ. Cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ sira dilan koɲɛw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Banankɔrɔ, Jero ale ni Segu kana, kilomɛtiri t'i jɔ fo kilomɛtiri 45 o bɔɲɔgɔnko la, banbagaci wale tigilama dɔw kɔni ye binkanni wale ta ni ka nin maa ninnu ka olu sɛgɛrɛ octobre kalo tile 31 ka dugu jɛ novembre kalo tile fɔlɔ la san 2023. Seerew y'a yira k'a fɔ ko u y'u ka mansin kɔni ni ka o jeni Joro, ka tila tuguni ka u bololamina caman ni ka taga ni olu ye. Nin baara in yɛrɛ kɔni hakilina bɔra an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ale yɔrɔ la, n'o ye colonel Asimi Goyita ye, min n'a sigira sen kan kabi juin kalo san 2023. Commission nationale des droits de l'homme o ɲɛmaa, ni o ye CNDH, ni o ye Agibu Buwari ye, novembre kalo tile fɔlɔ san 2023, an ka kasobonba o kɔnɔna la, a kɔni ye dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin kasoladenw olu ma, walasa nɔgɔya bɛ se ka na u ma cogoya min na. A ma kɛ dan an ka faba kasobonba dɔrɔn ma dɛ, bila kasobonba o b'a la, ka taga se Barawuli kasobon o ma ani Fana. Nin baara ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ni fɛn min sa, u ye fɛn min ka o di kasoladenw ma, o dɔ de bɛ tali kɛ an ka faba kasobon kɔnɔna la. U ye mansin ni ka o di u ma, bila ale ni Barawuli ni Fana, projecteur fɛnɛ dira olu ma, walasa nɔgɔya bɛ se ka na kasobon o kɔnɔna la cogoya min na. MINUSMA ale y'a ka minɛnw cɛ ni ka bɔ Kidali kan o kɔnɔna la. U ye u ka bolimafɛn caman ni ka o kɔni da ɲɔgɔn kɔ ka u kunda Gawo dugu o kan. Gawo bɛ an ka jamana kɔnɔ yan fanfɛla o la, kilomɛtiri 30, kilomɛtiri 350 o bɔɲɔgɔnko de don ani Kidali ni ɲɔgɔn cɛ. O ni maaw ni o ye casque bleu dɔ ye sa, ni olu bɛ MINUSMA o kɔnɔna la. U taatɔla u ka nin taga in na sa, u kɔni ka bolimafɛn ni yɛlɛnna mugujugu o kan novembre kalo tile fɔlɔ san 2023, ka a pɛrɛn n'u ka bolimafɛn. A kɛra sababu ye sa ni ka MINUSMA maa caman casque bleu la ni ka olu jogin, u kɛtɔ la ni ka kan ale kɔni bila. An bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya k'u ye. An ka minisiriso min bɛ yen nɔ, ni ale ɲɛsinnen bɛ bolimafɛn boli koɲɛw olu ɲɛnabɔli ma, a ye sɛbɛnfura bɔ kabi octobre kalo tile 31 san 2023, k'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na terrain kɔni ale bɛ ka bɔ faba kɔnɔ ni ka i kunda a taga yɔrɔ olu ka, kɛrɛnkɛrɛn sa Kayikaw olu fɛ yen nɔ. Ko fɛn min ye terrain in sa, ale kɔni kɛra sababu ye ni ka muso dɔ n'a denw kɔni ka olu bɔnɛ u ni na. Minisiri ka fɔ la, ko a yirala bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko terrain boli sira kɔni maaw ka u yɔrɔ majanya ni ka bɔ ale la, k'a sababuya kɛ terrain ye fɛn ye, fɛn min ni nɛgɛmafɛn o de don. N'i bɛ gɛrɛ terrain na sa, i ka kan ka mɛtiri hakɛ dɔ ni ka o de don i ni ɲɔgɔn cɛ. Hali feerekɛlaw fana, k'olu bɛɛ lajɛlen ka u majanya ka bɔ terrain na nin wagati in na. Dɔw don kɔni kɛra maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ntanyana, Ala ka baara dali nɔgɔya u ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Rwandakaw ka jamana o kɔnɔna la. Rwanda jamana ɲɛma, ale y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na, walasa ka taa olu ka jamana o kɔnɔna la, farafinnadenw na, k'i kɔni mago tɛ ni ka bugunnatigɛ sɛbɛn ni o ye visa ye, ka o kɔni ta ni ka taa olu ka jamana o kɔnɔna la. Nin kunnafoniya in dira kunu alamisa u ka 23e sommet o kɔnɔna la, Kigali jamana o kɔnɔna la. A y'a yira k'a fɔ ko walasa maaw bɛ se ka lafiya munumunu na olu ka jamana kɔnɔna la cogoya min na, ani jagokɛlaw bɛ se ka u ka baara ni ka o kɛ lafiya la, o de y'a to u ye visa kɔni bɔ u ni farafinna jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Brazzaville jamana ɲɛmaa fana, ni o ye Kenya William Ruto ye, ale fana y'a yira sibiri tɛmɛnen k'a fɔ ko visa o fana bɔra farafinna jamana ni Kenya jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ. Maa o maa bɛ yen nɔ n'i bɛ fɛ ka taa Kenya jamana kɔnɔna la, i mago tɛ bilen ni ka visa ta ka taa olu ka jamana o kɔnɔna la. A baara bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna daminɛ san laban in o kɔnɔna la, ni o ye san 2023 ye. Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw, ni kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolo kɔrɔ bi jumadon in na ni k'a da aw tulo kan. Tunga Lafiya de an ka kunnafoni ale jukɔrɔmadondoba ye nin wagati in na. Terrain Tunga Lafiya bolo Banankɔrɔnkaw fɛ, terrain kelen kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier 15 sur 20, CFA wari 4,100,000. I bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo euro wari 573, o bɛ kalo 12 ma, walima euro wari 382, o bɛ kalo 18 ma. N'i tilala terrain sara la, terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye. E maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo, i bɛ fɛ k'a jɔ, a jɔ musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen, i bɛ se k'i sen don Tunga Lafiya ka sojɔ tɔn na, ni o ye Paris ye. San 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna ka ban. Villa simple 26 millions, a tɔn wari ye 580 euros ye. Étage duplex 42 millions, a tɔn wari ye 780 euros ye. Tunga Lafiya kalikan ye nin maliyɛn den fɛn sigilen bɛ jamana kɔ kan, u bɛɛ lajɛlen ka so kelen sɔrɔ ba Maliba o kɔnɔna la. Ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw ma.